Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛnbaw ani yantuma ayaw bisimila buna adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM donkibaru kɛnɛ kanan na bidonkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma tɔnbutukaw fɛ yen nɔ projet min sigira waasa ka se ka buna adamadenya jidi sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ o projet tako filanan a baaraw kurunbɔ karila an na kuma o kan bidonkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen tile 16 baara min nun donna an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ muso ani bogotigininw olu ka hakɛw bɛ se ka tanga cogoya min na an na kuma o fana kan bidonkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ aw ye a y'aw dan se donkibaru kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Tibari kala ayaw bisimila kokura donkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na tɔnbutukaw fɛ yen nɔ u ka miiriba kɔni kɔnɔna na novembre kalo tile 27 san 2025 u ka projet min ni o kɔni sigikun ye ka se ka buna adamadenw kɔni kala ɲɔgɔn na ni k'u kanu don ɲɔgɔn na o tako filanan baaraw kɔni kurunbɔ karila n'an ko projet in yɛrɛ ma ko tɛrɛ d'union a baaraw kɔni nun donna jɛkulu caman olu ka bolodi ɲɔgɔnma na a fɔlɔfɔlɔ o de kɔni ye sababu bangu ye filanan o ye famoku ye fo ka taa se min ye Denmark jamana olu ka minisiriso min ɲɛsin bɛ u ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔni ma olu de kɔni jɛra ka se ka nin wulikajɔ belebeleba in ka se ka o kɔni sinsin tɔnbutukaw kɔni fɛ yen nɔ nin baara in a sinsinna min ye ɲɔgɔnlanw de kɔni kan waasa ka se ka sifinnakaw ka olu kɔni sen don wulikajɔ la ka se ka u kanu kɔni don ɲɔgɔn na tɔnbutugu sigibaga maa ɲɛmaw ka taa se min ye dugudenw ma u bɛɛ de kɔni bɔra ka na nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na ko ka seko ani dɔnko k'o kɛ an sinsin bere ye waasa ka se ka maaw kɔni don ɲɔgɔn na ni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na ni basigi ye tɔnbutu ale kɔni kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ waasa nin baara in ka se ka ɲɛ o de la wele bilala bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ Amidu Dramani ni ale kɔni HDFM ka lasigiden ye tɔnbutukaw fɛ yen nɔ ale de ye kibaruya lase an ma. Tile 16 baara min nun donna an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ musow ani bogotigininw olu kɔni gɛrɛntɛ min bɛ ta ka u sɛgɛrɛ bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ o bɛ se dabila cogoya min na o baara kɔni hukumu kɔnɔna na gawokaw olu ye wulikajɔ belebeleba kɔni kɛ ni ka se ka o kibaruyaw kɔni cari fɛn min ye Seku Tarawele ale ye ONIFAM o ka biro maa ɲɛmaa ye gawokaw kɔni fɛ yen nɔ ale ye dan tigɛ min ye ɲinɛnta in ale ye baabusen kɔni kan ni o ye bɔlɔlɔ sira fɛ tɔɔrɔ ani gɛrɛntɛ min bɛ ta ka musow ni bogotigininw kɔni sɛgɛrɛ o bɛ se dabila cogoya min na a ye walawalali kɔni kɛ ni ka jamanadenw kɔni wele ka taa faamuyali kɔni mɔ musow ani bogotigininw olu bɛɛ ka hakɛw bɛ se ka tanga an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na Sumayila Sagara ale ye HDFM ka kunnafoni dila ye gawokaw fɛ yen nɔ ale ye kibaruya lase anw ma. An ka jamana kunnafoni kunkuruw la Ahmed ale tɔgɔla don ɲɛnamayali ta ko 4nan o baaraw kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ka bɛn alamisa novembre kalo tile 27 san 2025 an ka ɲɔgɔn ye soba CCB ale kɔnɔna na babusen min taara o de ye ko Ahmed ale kɔni ye cakɛda belebeleba ye min kɔni kɛn bɛ ka baara kɔni dayɛlɛ ni ka nɔgɔya da k'o ɲɛsin fantanw ma u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na nin kɛnɛ denfaya taara k'a di an ka jamanakuntigi Gendarme Asimi Goita mɔ a kɛnɛ kɔni sigira an ka jamana gouvernement ale maa caman kɔni ɲɛnɛ a kɛra sababuya ye an ka jamana minisiri Bakari Tarawele ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko maa 3 ni maa 552 n'a kunkan fɛ ko olu de kɔni ye nimero kɔni sɔrɔ Ahmed kɔni na min cɛla maa 485 ni 381 ko olu de kɔni ye furakɛli gansan kɔni sɔrɔ Ahmed ale kɔni sababuya la min kɔni kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka nɔgɔya da kɛ jamanadenw ye u ka se ka furakɛ i n'a fɔ maatɔw se tɛ minnu ye olu fana ka se ka furakɛli kɔni sɔrɔ nin wulikajɔ belebeleba in a fɔli ani waleɲumandɔ kɛra minisiri fɛ k'a ɲɛsin an ka jamana gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔw sababuya la fo ka taa se min ye a ye welewelemada kɛ k'a ɲɛsin mɛrɛw ma juru bɛ minnu na u ka u jija ni k'u ka musakaw ka se ka olu kɔni sara
wasa aramedi a baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamari senfɛ min ye jɔnjɔn kɔni tara k'a di maa damadɔ kɔni mɔ mɛrilakaw minnu kɔni ka wulikajɔ kɔni bonyana aramedi ale lawaleyali la fɛn min ye u ye jɔnjɔn di olu mɔ ani an ka jamana sofɛrw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sitɛrinin kɔni bolo minnu kɔni jogina u ka baara hukumu kɔnɔna na ka se ka jɔnjɔn di olu mɔ olu minnu kɛn bɛ jamana cɛfarinw ye nin waati in na ka da lahalaw kɔni kan fɛn min ye n'a ta k'a lajɛ Chine ale kɔni ka lasigiden so min ye o ɲɛma o kɔni tun bɛ kɛnɛ kan na fɛn min ye a ye dantigɛliw kɔni kɛ a ye hakilinajigi kɛ ka jira k'a fɔ ko sini ni faso Maliba ko an tɛgɛ din bɛ ɲɔgɔn ma a bɛ waati jan kɔni bɔ san 65 o jɛɲɔgɔnya ko o de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o sababuya la Sini jamana o kɔni ye tablɛti 21 o y'o kɔni di anam ma waasa u ka baaraw kɔni kɛli bɛ se ka nɔgɔya u ma cogoya min na fɛn min ye o b'a jira k'a fɔ ko aramedi ko a kɔni a jɔyɔrɔ ka bon jamanaden minnu ni se tɛ u ye olu ka furakɛli la an ka jamana kɔni kɔnɔ ani fana an ka jamana ɲɛmaw olu kɛn bɛ ka wulikajɔ min sabati waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogoya min na aramedi baara a y'o kɔni jira ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛli kalo ɲɛnɛmaya ko 30 o baaraw kɔni kuncɛra mɔptikaw kɔni fɛ yen min kɔni senfɛ Save the Children olu kɔni ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ga 200 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ min kɔni senfɛ u ye balo kɔni di u mɔ malo ɲɔ ka taa se min bɛ tali kɛ sukoro tulu ka taa se nɔnɔ fo ka taa se tomati ani sardinu kɔni mɔ ni baara in kɛkun de ye k'a jira maanifinw na k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye kalo in kɔni dabɔra min kama ni o ye ka kɛrɛfɛden kɛlɛ ka se ka o baaraw kɔni lawaleya an ka jamana kɔni kɔnɔna na wulikajɔ in senfɛ min ye Save the Children maaw u ye waleɲuman dɔ gafe kɔni di u mɔ k'a da u ka wulikajɔw kɔni kan an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa Bugunikaw fɛ yen nɔ alamisa nɔvɛmburu kalo tile 27 san 2025 sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛra min senfɛ u ka projet min bɛ n'an ko a ma ko brick free a baaraw kɔni kuncɛra Bugunikaw kɔni fɛ yen nɔ min kɛnɛ kɔni kanna na Buguni maraba maa ɲɛmaw olu nana ka taa fara min ye sifinnakaw ani maa minnu garijɛgɛ donna projet in na ani sigida maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɔra ni kana ni baara kuncɛ baara in kɔni kɛnɛ kanna na fɛn min ni projet in a kɔni kɛra sababuya ye ne ka bogotigini caman ka hakɛw ɲini k'a di u mɔ ni ka kumada di u mɔ u bɛ se k'u yɛrɛ ka siniɲɛsigiw u bɛ se k'o kɔni labaara cogoya min na fɛn min ye projet in a kɔni kɛra sababuya ye ni ka bogotiginiw kɔni tanga k'a bɔ densɔrɔ joonaw kɔni mɔ ani fana maa minnu kɔni bɛ ni u bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ o baaraw ka se ka nɔgɔya Buguni marabolo kɔni kɔnɔna na ko projet in kɔni kɛra sababuya ye ni ka jaabi jɔnjɔn kɔni sɔrɔ san 2021 ka taa bila san 2025 la ko o jaabi jɔnjɔn dɔw kɔni bɛ tali kɛ min ye dɛgɛrɛ 9 bɔɲɔnko ko o de kɔni taara k'a jira k'a fɔ bogotiginiw olu kana furu ka sɔrɔ u si ma san 18 kɔni sɔrɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bogotigini 400 bɔɲɔnko ko olu de kɔni ye yɛrɛta o kɔni ye o sira ta ni projet in kɔni sababuya la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye sifinnakaw ko olu kɔni caman dɛmɛna waasa ka se ka u ka hakɛw lafasa u ka sigida ani jamana kɔni kɔnɔna na ani min ye yɔrɔw kɔni jɔra dɔgɔtɔrɔsow la yɔrɔ minnu ni o kɔni dabɔra ka se ka denmisɛnninw kɔni lakana o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye kalansow la cɛ ni musow ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni damakanya min ye kalan nasira kɔni fɛ ko projet in kɛra sababuya ye ni ka ni baara belebeleba ninnu ka o kɔni lawaleya ko o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ min ye ko projet in a kɛra sababuya ye ni ka sira kɔni dayɛlɛ min ye marabolo kofɔlen na waasa bogotiginiw u ka siniɲɛsigiw o bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ taa jamana ale kɔkan kibaruyaw la diɲɛ kɛnɛya sabatili tɔn belebeleba OMS maaw olu kɔni ye jateden dɔ kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ muso maa 1,840,000 bɔɲɔnko ko diɲɛ kɔnɔ ko gɛlɛya taara ka olu de kɔni sɛgɛrɛ furuso kɔnɔ walima cɛnimusoya ale kɔni sira fɛ ko nin ye waleya min ni a kɔni kɛn bɛ ka diɲɛ kɔni yobo yaba nin waati in na sanko basigibaliya ale waati kɔni kɔnɔna na an bɛ taa Sudan jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ wele ko Kordofan
Kordofan fɛn min ye ko ni y'a ta k'a lajɛ ko denmisɛnnin 23 bɔɲɔgɔnko de bɛ minnu kɔni fatura ka sababuya kɛ baloko dɛsɛ ye kalo kelen kɔni kɔnɔna na ko nin ye tamasere min b'a jira k'a fɔ Sudan kɛlɛ kɛ bɛ sababuya ye ni ka fiɲɛ tigɛ Sudan jamanadenw kɔni na ko nin ye tamasere fana ye min b'a jira k'a fɔ ko baloko dɛsɛ kun bɛ Sudan jamana kɔni kana na ani furantanya diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna adamadenya ko ɲɛnabɔli ma n'an k'a ma ko OCHA olu maaw kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba dɔ kɔni boloda diɲɛ kɔnɔna na waasa ka se ka buna adamadenya ale baara politiki ko ka se ka o kɔni latigɛ san 2025 kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ko nin ye ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba ye min kɔni bɛna sigi buna adamadenw olu ka hakɛw bɛ se ka tanga cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaden kan na bilalenw ni o ye civiliw ye olu bɛ se ka tanga cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min ni basibaliya ni o kɔni ɲɔɲɛnen don an lamɛnbaaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ni de bɛ dan sigi buna adamadenya ani yiriwa radio HD FM ka dɔn kibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.